Abu Safna Jara ne bangi badugaw o jabira tabarikala radio ye Nura FM bi kononto ani nani tomi mururu duru odo wa ambe la selike ka bo jalakoroji odo mu ye Dramane Konade ka bo mu Konade Dramane Konade ka bo Libreville gabo ko abe na ngule aka konyola nyado ambe konya VIP de ka drade ta foya ame konya VIP de ke o de ka fi konya VIP ala kanye ka dama amina rabbi amba fuka akonare Abu Safna Jara asige ko o ye kunafoni ye lamlikala jakulu ni wati na ibete sa soro chaman keleme ki iklo ni ka anoko ni ko obo kojugu iklo madanura FM na kunafoni mun na abena sele ibena ka foko kunafoni nu abe sama ka bo munye fasuru de la fasiri mun na be boddo ngono la amman sigi ka akuma ba ma yelema aw ye bamankana bela jeleme sika famia osura la tugumuna osira tika la sa sokomada nambe mbolo gushimbe do mu nouvelle horizon ba leta Abu Safna Jara ni nouvelle horizon ta mamu kumale no akono ode Gausu Tangara akomu akajani akli bala ni ndwa ko kono konna la munye accident belebele okera anka jamana konna la accident munna chajugora kosobe accident munna kera segu sirala akera sababu yeni ka mabina ni keleni ko olu fatu sur place o ko fe bi na ka foko mabisa bani saba olu banana o kuna foni obora anga jamana marabo yoro patrick baga fola na manya ka foko saya kera malidew ni sara jafara musoka maliden chama ode sara bena ka foko mu accident ina on yara barake nyondo kumbala kuna fondila do ango mako aisata abe barake arajo bamaka ula ale tura ala o strategie la sa mamumbe anga jamana nyamala binabe azimi kuita ale ko dugule azimu on son negaya azimu e azimu ye 3 jours de deux national akot le sabotage bla o degretera ke jamana akonnala kosobe Abu Safna Jara Gausu Tangara ale de kumale odo na manya ka fako uti kalo kle duru e uti kalo kle saba no bena tarata doma ya ibe na ka fako muye kashi koni okera o sabu ke muye anga segusira na accident belebele o koni okera ibe na ye ka be mawla klida jigindoni accident yera akera yero jume ibe na ye karata do no bena uti kalo kle saba ma muye zambugu konala ibe na ye ka fako muye karido be na lebe mauta ku kunda yoro kan ale ne ditoni camion diton do olu nana nywan zoro amanye mungo akero ye munye mabina ni kele olu fatura mabisaba ani saba olu bela jelen koni ko o banala gouvernement yera koni o kuna foni ko odi ka fatirga baga fola munye Gausu Tangara sika fo itala mabina ni ani kele mon folen fleni dona na tawla ko sika fo itala do koni abena faro olu kan o sabuke ko accident kero lay ibena ka foko adama den do koni be olu kera pièce détaché de ma yera ta donc ka foko o ko abena ka tugoji o strategie la sa ya ka foko dono na tawla eska fo tala ko mamu fatulen le ko dobina fara akam o strategie la sa Abu Safna Jara ibena ka fana manya ko jamana fama no be azimu kuita akufo zon negaya asimu munye dugule asimu aye feran dabaleke ministre mumbe ni wati na le ministre des transports et des infrastructures na be madame Damele Madina Sisoko na ba ale kufo gouvernement maw bela dilen farla nyanga ka aklinata ka aklin njate mena ka alaje accident bamun kelen flene sababu jono na ye o strategie la sa ya ira ka fo munye madamu Damele Madina Sisoko koni ya ira ka fo ko siga fo tala be na ka fo ko munye anga mobile bulbawi ma chama ne be ko ye ko lawruti kuto abunya kosobe ko de be ka sobe ni ngana accident chama koni ko oye o strategie la sa albi ministre akumara ya ira ka fo ko be na feren dabali bela jeletika singa no be gouvernement fo ka tabla mu yanga jamana fama na ajim kuita wala sa ni nyana mu felen fleni feren dabali bela jele mesika tika singa ni nyana wora kana ke anga jamana okona la tugu o strategie la sa mu jamana gouvernement ye ukube tashi blake kle sabatashi bla mun na bena damine munye utikalo kle duru o kunte kuni wa o kle sabatashi bla ne ala sona mako anga jamana drapeau abela jele me jigi kani jo chamanche koni ulla patika baga fola ni ya jete mena kalaje munye kle sabatashi bla ni akli bala wakati mun na munye Amadou Toumani Touré na jele ko mako atete ale fene fatura jamana okona la akada sababu ye mamu kume jamana famaya la awati nabe bandau ale ko fo chokroba jante wa ale fene naga mo faranonga ninga kle sabatashi bla ke kaneshi Amadou ngame domina kombi na manya ka foko dugule asimu ale debe jamana famaya la onzon negaya asimu ale debe jamana famaya la afene ya line na manya ka foko sayare kera saya munna akera achera foka foko achera mabinani ani kele eko jamana kwanga kle sabatashi bla ke okay asimu kuita aye kle sabatashi bla aya degrete abdamine kunungo bi sini anishini barab danu la fo lundi sa
awɔ a kaɲi baara bɛ kɛ nka drapeau de bɛ jigin ka na fo baara bɛ kɛ minɛ awɔ drapeau bɛ jigin ka na fo ti ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ nka i ɲɛ b'a la an bɛ mun fɔ nin yɔrɔ in na an ka siraban kasara caman bɛ yen jamana in kɔnɔ la a kuma ka ca dɛ kuma ka ca e k'a jateminɛ kabi anw tɛ ko dɔn fo ka n'a kɛ anw bɛ ko dɔn anw ka visite technique n tɛ kɛ normal la ayi visite technique yɛrɛ n'i y'a ye a bɛ kɛ normal la a kɛyɔrɔ kɛ a kɛyɔrɔ kelen de b'a la Mali la Bamakɔ yan bon a monopole bɛ maa kelen de bolo jamana in kɔnɔ bɛɛ b'a kalama nin kɔrɔfɔ in sɛbɛn fɔra mais n'i da maga a kɔrɔfɔ la n'u u kɔni dɛsɛlen don kɔni u k'i quitté a monopole bɛ maa kelen dɔrɔn de bolo maa kelen anw y'a ye an ka chauffeur dɔw da kɔnɔ jamana in kɔnɔna la yan chauffeur transporteur en commun la ni assurance bɛ mobile la ka ban dɔrɔn o mago foyi t'a la hali ni frein t'a la hali ni frein t'a la o bɛ tɛmɛ olu bɛ tɛmɛ ka taa mais visite technique tɛ kɛ sariya batobaliya mobile caman bɛ yen bi n'i ko k'u k'a bɛɛ visite technique bɔ k'a jɔ jamana in kɔnɔ ka se ka t'u ka tile bɛɛ bɛɛ ban ko visite technique ayi fiyewu commune 1 bɛ yen a bɛ se ka commune 1 ni commune 2 fara ɲɔgɔn kan décentraliser a banna commune yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ni a ka lieu de visite technique de ka kan a banna hali commune fila man ka fara ɲɔgɔn kan mais a bɛ t'o monopole cayara o ma o monopole ta ka t'o di mɔgɔ kelen ma ni da magara o kuma la ko a ye hasidi ye ko da kana maga o kuma la awɔ o bɛ fɔ a monopole bɛ maa kelen de bolo k'a b'a la ka Mali naissance a bɛ kɛ ten maa kelen pewu visite technique contrôle technique a ti kɛ mobile caman de bɛ ka boli jamana in kɔnɔ bi contrôle technique t'a la foyi a ye visite technique monopole minɛ mɔgɔ kelen n'a k'a yɛrɛ kɛ a banna ka décentraliser a ma ban a banna cercle bɛɛ n'a ka visite technique kɛyɔrɔ n'u bɛ mesure fɔlɔ mun ta o k'o de ta accident ko ninnu na n'o ma kɛ ko o ta ani chauffeur minnu bɛ voyager fɔlɔ e tun b'a jateminɛ chauffeur minnu bɛ voyager tan n'u sera poste de contrôle la i b'a ye appareil dɔ tun b'an ka lakanabaw bolo u b'a don da kɔnɔ k'a asi bɛɛ b'i yɛrɛ ma bɛɛ b'a dɔn ko chauffeur ninnu fana a caman bɛ yen a caman bɛ yen nɔ u bɛ fɛn dɔw kɛ walasa ka accident dɔw bɛ yen c'est vrai accident kɔni mana kɛ ka ban an b'a bila ko Ala ka minɛ kɔnɔna la quoi fatalité an b'a bila Ala ka minɛ c'est vrai an b'a bila Ala ka minɛ kɔnɔ mais accident dɔw bɛ yen précaution mana ta a ka ca Ala fɛ o ti kɛ dɔw bɛ se ka éviter dɔw bɛ éviter ça c'est vrai voilà dɔw bɛ éviter nin ye tiɲɛ e ka bɔ ni mobile visite technique la sisan o mobile kelen kana accident kɛ k'a fɔ ko o ye frein premier frein problème o ye jumɛn nɔ ye o ye Ala nɔ ye a a tɔgɔ bete hali o visite technique kɛ yɔrɔ min filɛ yen hali i bɛ ka yɔrɔ min fɔ ko a bɛɛ lajɛlen bɛ taa kɛ yen o bɛ kɛ condition dɔ fana u mago bɛ mun na e k'o di bɛ nin i ka tɛmɛ bete i ka dɔn k'a fɔ nin kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ka dɔn k'a fɔ ne bɛ n tɛgɛ don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko l'indépendant a ka bi jumadonya bɔli la ni o bɛnna août kalo tile 6 san 2021 bɔ ko 52,202 bete ka dɔn k'a fɔ nin ye Musa Saɲɔ Kamara ka sɛbɛn ye i ka dɔn k'a fɔ ko an ka taa CNT kɔnɔ dɛ fɛn min bɛ tali kɛ Cour suprême na ko CNT kun kan ka lawaleyali min kɛ walima kun kan ka kurayali min kɛ ni a laɲini ni comité stratégique min ni o bɛ M5 cogoya la ni u kun y'a laɲini kɛ ko kabini août kalo tile 3 kɔrɔfɔ in kɔni kun fɔra k'a fɔ ko délibération n'o ye ka se ka kiri k'a jalatigɛ M5 mɔɔw ani CNT ciliko kuma min ni o kun fɔra ko ka se ka jalatigɛ kɛ ko tarata don o ta bɔra a ma k'a bila alamisa la ni o kun ye kunungo alamisa ye août kalo tile 5 a ye ka dɔn k'a fɔ ko kunungo ta fana k'o fana bɔra ma dɛ Fasiriba ka fɔ la ko fɛn min bɛ tali kɛ M5 la a ye ka dɔn k'a fɔ ko kabini waati dɔ la k'u kun ye wulikajɔ boloda ko fɛn min bɛ tali kɛ chambre d'administration de la Cour suprême na ko u kɔni kun ye requête kɛ ni o kun ye ka demande don n'o ye ka rapport kɛ rapport min b'a jira k'a fɔ ko CNT min ni a sigilen filɛ nin ye ko a ma sigi sariya kɔnɔ wa ko hakɛ min kun kan ka di maa minnu ma ni o bɛ wele ko clé de répartition k'i ka dɔn k'a fɔ ko nin sariyaw si kelen kelen ma bato o de sababu la k'i ka dɔn k'a fɔ don tɛmɛnenw na docteur Sokɛli Kokala Mayiga k'i ka dɔn k'a fɔ ko M5 kɛlɛ beretigi kun don ko olu kɔni kun ye sɛbɛn don sɛbɛn min ni u y'a don chambre d'accusation Cour suprême tɔgɔ la walasa ka se ka M5 walasa ka se ka fɛn min bɛ tali kɛ CNT la ka se ka a bureau ka a falen hali ni a y'a sɔrɔ a ma ci pelenketo ka se ka falen ka yɛlɛma tɔgɔ min na sariya min ni o fɔra a ma ta tɔgɔw la sariya min ni o demande kɛra walasa baara in ka segin o segin tɔgɔ la dɛ Fasiriba ka fɔ la ko fɛn min bɛ tali kɛ M5 kan ni laɲini na laɲini ka dɔn k'a fɔ ko kabini tarata tɛmɛnen août kalo tile 3 ka dɔn k'a fɔ ko kunnafoni kɔni kun bɔra k'a fɔ ko jaabi na bɔ wa ko o bɔra ma k'a bila alamisa la n'o ye août kalo tile 5 tɛmɛnen ye n'o ye kunungo ye an kɔrɔ a ko fana bɔra a ma dɛ Fasiriba ka fɔ la i ka dɔn k'a fɔ ko in kɔni ko
a jaabi ko a bila mɛ ka septembre kalo tile 2 san 2021 nata in ko a bila mɛ k'o kɔnɔ a siriba ka fɔla ko fɛn min bɛ tali kɛ M5 mɔɔw la ko u ka avocat min ni o cogoya ko Alpha Abibu Kone ko ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin ma bala ale la wa i ka dɔn k'a fɔ ko nin tɛ kojugu ye ka d'a ka sariya ye sariya de ni sariya tigɛlaw ni u ye don bɔ a dɔgɔ kɔrɔ nka min kɔni ka jugu o kɔni ye k'a fɔ ko sariya in ko a ka tigɛ dɛ a siriba ka fɔla ko ɲininkali tɔmi de bɛ yen n'o de ye k'a fɔ don mun kama i ka dɔn k'a fɔ ko M5 maa caman kun bɛ yen k'u si kun tɛ gouvernement kɔnɔ k'o de ma to ko ni u y'a sɔrɔ ko u ye sɔrɔla ka nin sɛbɛn in kɛ wa parce que b'a ka fɔla ko nka ko n'i y'a ye k'a fɔ don diɲɛ ma don o don ko kiiri in bɛ ka bɔ a jɔ a kɔrɔ ko lala docteur Sogɛli Kukala Mayiga ka taa se M5 cɛba caman ma ni olu kɛmɛ k'u yɛrɛ sɔrɔ gouvernement kɔnɔ bi ko lala ko yali u tɛ ka kiiri in ka tɛlintɔli ka bɔ a jɔ a kɔrɔ walasa ninnu ka se k'u ka fanga kɛ cogo min na wa parce que b'a ka fɔla ko Abibu Kone ni o ye Alpha Abibu Kone ale min ni o ye M5 ka avocat ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko a mana kɛ cogo o cogo ko kiiri ko a jaabi na bɔ don dɔ M5 mɔgɔw bɛ gouvernement kɔnɔ ani M5 mɔgɔw tɛ gouvernement kɔnɔ Sogɛli ko ye ɲɛmaa ye o tɛ ɲɛmaa ye ko nin si ti daluya ye min b'a a yira k'a fɔ ko sariya tigɛlaw tɛn'u ka sariya tigɛ dɛ bete i ka dɔn k'a fɔ nin ye sɛbɛn Musa Sayos Kamara ale ka sɛbɛn min ni a bɛ indépendant kɔnɔ i bonya b'a la Abu Safina Jara bonya a diyara n ye radio ye Nura FM ye 94 tɔmi murumuru 5 anw bɛ laseli kɛ ni ka bɔ Jalakɔrɔji nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 Abu Safina Jara ne bɛ n keleku indicateur du renouveau n b'a ale ta tɛ cɛw comme a bɛɛ n'a ta Abu Safina Jara mun ye koko na a pɛrɛnna basa belebele o b'u sɛlɛ a kɔnɔ koko na a pɛrɛnna hali panja fo ka taa bila mun ye tori la ninnu bɛɛ lajɛlen b'u sɛnɛ a kɔnɔ a ko an ka taa an ka au conseil islamique du Mali o kɔnɔna o la kodi maa mun kumalen don indicateur du renouveau o kɔnɔna la ko mun bɛ de ye Igrate Dumbiya maa mun bɛ nin waati na an ka au conseil islamique du Mali o ɲɛmaaya la n'a ko fɔra a bɛ Basanden Bani ko fɔ kɔlɔci kɔlɔ a tɛ Seydi Sherifu Usmani Madani Haidara mun ye Usmani Madani Haidara a fɛnɛ bɔra a ka daden o kɔnɔna la dɛ ya bani Usmani Madani Haidara ya bani kumada dɛ a kodi tamaninkaw ka belebele a y'a yira k'a fɔ ko ale ka baara bila sɛbɛn ka bɔ au conseil islamique du Mali la ko ale n'a bɛ yaala kunsanga ni waati bɛɛ lajɛlen na a poche kɔnɔ démission awɔ ale ka baarabila sɛbɛn ale n'a bi yaala sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na ka bɔ au conseil islamique la ka sin ka bila ka t'u bolo yen k'a bɛ se ka kɛ waati bɛɛ hali sisan sa k'a bɛ se ka kɛ donc n'u ko ci jogiya dɔrɔn ale taara ayiya bani a bɔ kumada dɛ ne m'o de f'i ye a tɛ tandu a kumada dɛ bani kɔni kumara Fatiri kɔni fatirikɛba min ye Igrate Dumbiya ye kodi a ko i bɛ na ye k'a fɔ nin waati na mun ye alisilamɛ diinɛ maaw ye gɛrɛntɛ caman de donnen bɛ u ni ɲɔgɔn cɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya mun ye au conseil islamique du Mali o kɔnɔna la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko masa in ye o ɲɛmaaya kalifa Seydi Sherifu Usmani Madani Haidara ma ya bani a bɔra a ka daden o kɔnɔna la ya bani a ye kangada kɛ ka ɲɛsin a ka bureau kɔnɔmaw ma k'a yira k'a fɔ ko mun ye fɛɛrɛ de tun bɛ fɛ ka kɛ ka janfa kɔni ko o kɛ ko janfa trahison o tɛ janfa ye wa o don u b'a fɛ k'o k'a la ko trahison ko o b'a kɔnɔ a sɔmi ka jan o conseil kɔnɔ trahison b'a kɔnɔ o bɛ kɛ k'o de siratigɛ la i bɛ na ye k'a fɔ ko ale ka baarabila sɛbɛn ko sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na ko ale bɛ se ka baara yaala n'a ye a bila a pɛrɛnlen don waati bɛɛ fatirikɛba ka fɔ la a ko nin ko in bɛɛ lajɛlen a kɛra cogo ji jiba in a duruntula cogo ji i bɛ na ye k'a fɔ mun ye juillet kalo tile 30 tɛmɛnen maa dɔ fana tun bɛ au conseil islamique du Mali o kɔnɔna la ni ɲininikɛla belebele don wa sɛbɛnnikɛla belebele an ko ale de ma ko professeur Cheick Yakuba Dukure n'ale imamu nye Sikaso Wayirmaden misiri mun bɛ n'an k'a ma ko Wayirmaden o alimamiba o de don o siratigɛ la sa ko mun ye Yakubɛ Dukure professeur Yakubu Dukure n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ale kɔni dusu tɔɔrɔla kosɛbɛ ale y'a yira k'a fɔ ko mun ye au conseil islamique du Mali ale t'a la bi wa ale t'a la sini n'i y'ale dontɔ au conseil islamique du Mali o kɔnɔna la ko ne y'a sɔrɔ ko bɛn walima mandat mun filɛ sen na nin n'o mandat o banna waati min na ale bɛ se ka don mun ye au conseil islamique du Mali o kɔnɔna la parce que b'a ka fɔlɔ
la min ye Igrata Dunbiya ye a ko ko in yɛrɛ sɔrɔla cogo di i bɛna ye k'a fɔ ko nin waati laban ninnu na anw ka bɔlɔlɔ siraw fɛ kunnafoni sira caman de fɛ mun ye wajulukɛlaw ye a ka ja fo ka taa bila mun ye silamɛ taabolo caman de bɛ ka jalaki ta ni ka ɲɔgɔn tigɛ dɛ kɔrɔmatigɛli siri kɔrɔmatigɛli o de kɛra sababu ye a ma ɲɛ mun kɔ mun ye provocation o cɛyara i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye alimami dɔ fana bɛ yen ko dangari taara ko o sɛgɛrɛ ko sɔɔni ko ale kɔni ko o bɛna to o la o imamu n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ko o imamu ko o ye maa ye maa mun yɛrɛ sa n'o ye suniti misiri o tɛ suna ye wa o don suniti o tɛ suna ye o don voilà les sunnites imamu mun ne dangari kun bɛna kɛ a ka adamadenya la ale imamu ye n'o ye suna misiri dɔ alimami o ye mun ye Yakuba Dugure ka fɔla a ko ale nana jateminɛ o siratigɛ la sa kabini nin dangari in taara ka ni alimami in sɛgɛrɛ ko conseil islamique mɔgɔw y'u da gulɔbaranisigi u ma sɔn ka foyi de fɔ nin kɔrɔfɔ in na o siratigɛ la sa mun ye imam Cheikh Yakubu Dugure ale fana ye fɛɛrɛ dabali kɛ ni ka bɔ o conseil islamique du Mali o kɔnɔ la o siratigɛ la sa n'a ma ɲɛ ko kɔni a ɲaaminen don ji duruntulen don wa a ɲɛmaaya bɛ maa mun bolo bi o de Seydi Sherif Usman Madani Haidara Basanga kɔlɔsi kɔlɔ na ye k'a fɔ ko nin duwakun daminɛ in na Basan den Bani a y'a ka birikɔnɔmaw bɛɛ lajɛlen k'u wele sigi dɔ kɔni o la a y'a yira k'a fɔ ale y'a Bani ale bɛna bɔ a ka daden kɔnɔ wa mun ye janfa mun labɛnnen don o conseil islamique Mali kɔnɔna la janfa in ko a y'a ye yɔrɔ jan o siratigɛ la sa ko min y'a Bani a y'a yira k'a fɔ n'a fɔra ko hali sini sɔgɔma hali midi ko nin y'a Bani ale bɛ se ka démission bila ale bi midi ale bɛ se ka bila a pɛrɛnnen don waati bɛɛ ya Bani Basanga kɔlɔsi kɔlaw a kumara dɛ a y'a yira k'a fɔ ko ale ma au conseil islamique du Mali a ɲɛmaaya ale m'a ɲini dɛ mun ye ɲɛmaaya in maa dɔ de y'a proposé ale n'an ko ma ko Kunta ma candidature a été proposée par Kunta ne ye nin fɔ m'a fɔ dɛ i m'a fɔ min sɛbɛnna de y'o de fɔ tɛmɛ mais ya Bani a y'a yira k'a fɔ ko sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na ale ko n'a ma ɲɛ o conseil islamique du Mali a ɲɛmaaya bɛ ta ka d'ale ma a bɛ siran fɛn mun ɲɛ o de ye janfa o ye a tɛ janfa fɛ bi a tɛ janfa o fɛ sini n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko waati kɔni ko a bɛ ka yɛlɛma ale y'a Bani a sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na ale bɛ se k'a fɔ ko a bɔra o conseil islamique du Mali a ɲɛmaaya la ale bɛ Afrique yɛrɛ ɲini a jo don k'a bɛ se ka kɛ waati bɛɛ a jo don ya Bani a ko ale bɛ bɔ o conseil islamique du Mali a ɲɛmaaya la ni ka ti i da a ka so conseil islamique du Mali a bɛ nafolo mun bɔ ale kun ale tɛ o sɔrɔ a la dɛ ale tɛ dɔrɔmɛ de sɔrɔ mun ye o conseil islamique du Mali a ɲɛmaaya la a bɛ bɔ ale kun de k'a don a da fɛ o siratigɛ la sa min ye Igrata Dunbiya ye ale de kumalen don indicateur du renouveau o kɔnɔna la a ko mun ye ya Bani ye an bɛ se k'an sigi n'a ye k'a fɔ ko don na nataw la ya Bani ko a bɛ sɔn ka bɔ nin jɛkuluba in no o bɛ au conseil islamique du Mali silamɛw ka jɛkulu awɔ a bɛ bɔ a rɔ a bɛ sɔn ka bɔ a la dɛ parce que ko c'est inévitable a tɛ bali la inévitable a tɛ bali la k'ale waati jan tɛ Ansaridini yɛrɛ ɲɛmaaya o tɛ kodennin ye koyi kodennin tɛ alors nka an bɛ mun ɲini u ka sigi u ka kuma u ka bɛn a la u bɛ bɛn wala u ka bɛn a la maakɔrɔ minnu bɛ yen nin waati in na u ka sigi u ka kuma u fɛ bɛɛ lajɛlen ka kuma bon nin waati de ɲɛ b'a la tan cɛfɔnteriya tɛ n teriya ɲɛ b'a la tan a duruntulen filɛ nin cogo min na récotra di mɔgɔw ka baara de ye nin olu de kan ka wuli sisan ka fɛɛrɛ kɛ a silamɛ diinɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛla la bɛn bɛ se ka na ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na olu kan k'o baara o kɛ n'o tɛ n'a y'a kɛ a mana kɛ médecin après la mort ye nafa t'o la a bɛ kɛ baara ye dɛ ne fasiri an sama ka bɔ indicateur du renouveau kɔnɔna la Igrata Dunbiya ale kɛlɛmakalatigi bonya a b'a la an bɛ Dunbiya an b'a fo a diyara ye k'a fɔ bete k'i yɛrɛ fo a diyara ye kosɛbɛ n tɛgɛ don bɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko nouvelle horizon bete k'a dɔn k'a fɔ nin ye Tuguna A Tarawele ale ka sɛbɛnfura don Tuguna A Tarawele ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko Bamakɔ kasobonba bɛɛ lajɛlen ko a ma ko maison centrale d'arrêt a ye k'a dɔn k'a fɔ ko kasobonba ko a kun jɔra maa hakɛ min kama k'o bɛ bɛn maa 400 baɲanko de ma 400 détenus parce que i b'a ka fɔ la an bɛ don min na komi bi ko n'i ye Bamakɔ kasobonba ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ ko 3000 prisonniers ni o ye kasoden 7,000 ko o bɛ a kɔnɔ o 7,000 in na i b'a sɔrɔ maa 300 b'a kɔnɔ minnu ni olu ta ye condamnation ye olu condamnés olu ti bɔ olu ser'u sayɔrɔ la ye voilà donc olu ti bɔ bada quoi olu ser'u sayɔrɔ la ye voilà n'a y'a sɔrɔ ko dɔw bɛ don u bɛ bɔ comme ça dɔw bɛ bɔ jama la awɔ n'olu ka yɔrɔ wɛrɛ dilan ka t'olu bila yɔrɔ ye sa
Fazeriba ka fɔla ministre min bɛ ni o cogoya ko Mamadu Kasoge ka dɔn ka fɔ ni o de ye ministre de la justice ye a ka dɔn ka fɔ ko a ye taama bere ta taama bere in ko a sera kasobonba la nin kɛra kununko alamisa don utikalo tile 5 san 2021 ka dɔn ka fɔ a taakun tun ye mun ye kasobonba la o de tun ye ka se ka taa kasobonba la condition de travail ni o ye baarakɛlaw ka jateminɛw kɛcogo ye baarakɛlaw ka taabolo ani minnu bɛ kasoden minnu bɛ yen ka se ka u bɛɛ lajɛlen ka kow taabolo k'a faamuya ministre min filɛ nin ye ni o cogoya ko Mamadu Kasoge ka dɔn ka fɔ ministre de la justice don ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaaw la ni kɛrɛnkɛrɛnyana Asimi Goyita ka taa se gouvernement ɲɛmaa ma ni o ye Sokɛli Kokala Mayiga ye ko cɛsiri min ni o bɛ o la ko o de ye ka se ka justice ka ɲɛdan kura di a ma ni o ye kiiritigɛ Bunakun Fazeriba ka fɔla ko fɛn min bɛ tali kɛ autorité ɲɛmaaw la transition tako filanan in kɔnɔ ko u ye ministre de la justice ya k'u y'a ta ka jɔyɔrɔ filanan di a ma ni maa min ye gouvernement lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko jɔyɔrɔ filanan ko a dira gouvernement justice ma dɛ Fazeriba ka fɔla ko nin bɛɛ lajɛlen kun ye walasa ka se ka justice gɛlɛya min ni a bɛ justice mɔɔw kan ni o ye kiiritigɛlaw ye walasa ka se ka nin bɛɛ lajɛlen ka se k'a furakɛ o de sababu la ministre min ni o cogoya ko Mamadu Kasoge Mamadu Kasoge ko a ka taama bere ko a taara nin yɔrɔ in na dɛ waati min na a taara la ko a fɔra ɲɛna k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ kasobonba la kasobonba kan ka maa 400 dɔrɔn de bisimila nka an bɛ don min na komi bi ko kasoden caya mɛn ka se fɔ maa 3 Baɲango ko o de bɛ kasobonba a kɔnɔ bi parce que i b'a fɔla fɛn min bɛ tali kɛ ministre Mamadu Kasoge la Kasoge ko ani tribunal maaw ni o ye tribunal commune 1 ye ka dɔn k'a fɔ ko ani a maaw k'u kumana wa u kumaɲɔgɔnyaw kɔnɔna na a k'u ye nin gɛlɛya in fɔ k'a bila dɛ ka d'a kan kasoladenw ko u fana ni makamba dɔ de ka kan ko fɔ u ka ye o kɔnɔ ministre kɔni ni o ye Kasoge ye Kasoge ko a y'a yira baarakɛlaw la k'a fɔ ko ale kɔni bɛ min ɲini baarakɛlaw fɛ u bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ wa ale na kɛ sababu ye ka kunnafoni k'a lase jamana ɲɛmaaw ma walasa ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ walasa kasoladenw ni kasolo baarakɛlaw bɛ se ka bila u ka condition kɔnɔ cogo min na parce que i b'a ka fɔla ko ministre ko a kɔni y'a yira k'a fɔ ko don nataw la k'u na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ kasodenw bɛ se ka bila condition ɲumanw kɔnɔ cogo min na ko u na o baaraw kɛ ministre kɔni ko a ye foli ta ka ɲɛsin baarakɛla cɛ ni muso ma denmisɛn ani maakɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnyala minnu ni olu bɛ wele ko greffier minnu bɛ wele ko avocat minnu bɛ wele ko procureur i ka dɔn k'a fɔ greffier en chef ko a ye foli ni tanu ta ka lase ninnu bɛɛ lajɛlen ma ka d'a kan k'u ye a kunbɛn ko ɲuman na bisimilaliko ɲuman min ni a n'a ka délégation ni u y'o sɔrɔ ko a nisɔndiyalen don ko ministre Kasoge y'a yira k'a fɔ ko ni Ala sɔnna ma hakilina min ni u y'a fɔ ale ye ale n'a ta k'a ɲɛsin jamana ɲɛmaaba wɛrɛw ma min ni o ye kɛrɛnkɛrɛnyala Asimi Goyita ka taa se docteur Sokɛli Kokala Mayiga ma i ka dɔn k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen na tigɛ laɲini minnu ni u bɛ u justice mɔɔw bolo k'u na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa o laɲiniw ka se ka sabati Kasoge ko a fana ye min fɔ ka gɛlɛya k'o de ye k'a fɔ ko dossier minnu ni u bɛ justice ka bolo u kan ko u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ dossiers ka teliya a teliya waatiw la min kan ka kiiri waati min na o ka kiiri o waati min kan ka da tile damadɔ ma o baaraw ka kɛ o waati wa k'u kana traîner baaraw fana kan dɛ parce que i b'a ka fɔla ko fɛn bɛ tali kɛ Mamadu Kasoge la ko a kɔni nisɔndiyalen ni foli ni nin bonya kumaw ta ka baarakɛlaw sɛgɛrɛ baarakɛla minnu ni olu bɛ justice bolo kan k'u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa u ka baaraw bɛɛ lajɛlen ka se ka sabati cogo min na nin kun ye sɛbɛn ye min ni an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Toguna Tarawele ale ka sɛbɛn don Toguna foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ radio ye Nura FM ye 94 tɔmi mururu 5 an bɛ laseli kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 Abu Safinɛ Jara ne bɛ n bolo gosi ka don min ye fatiri mun b'a ta o de Soit de Bamako ni a ta maa mun kumalen don a kɔnɔ o de Laya Jara a kumara a ko an ka chroniqueur mun bɛ yen n'an bɛ se k'a fɔ ko kunnafonidila don n'o ye Abdul Ɲang ye a ka ja kunun kɔni mun ye mandat de dépôt o taara ka d'a kan cɛw a bɛ fɔ min ma ko association des malfaiteurs mandat de dépôt k'a dar'a kan tuguni awɔ kira Abdul Ɲang kosɛbɛ
Fatriba ka fola mun ye Laya Jara ye a ko kabi kunu mun ye Abdul Nyange ne kunnafondila do i bɛ na ye k'a fɔ ko a bɛ kasobonba o kɔnɔna la juge mun bɛ n'an ko ma ko le doyen des juges de la commune Kata pour association des malfaiteurs k'a yira k'a fɔ ko a bɛ jɛkulu la maa minnu ka baara bɛnnen don tiɲɛni ma ko o jɛkulu ko a bɔ o la o siratigɛ la sa i bɛ na ye k'a fɔ ko kɔrɔfɔ ko a cayara maa caman ye ɲininkali to min ni k'a sigi Abdul Nyange a minɛkun yɛrɛ o ye fɛn jumɛn ye o ka ɲini ko o dɔn Fatrikaba ka fɔ la a ko kabini waati min na ni hakili b'a la an baarakɛɲɔgɔn mun bɛ n'an k'a ma ko Birama Ture Mali kiiritigɛlakaw ye o ka dossier ni ka a dayɛlɛ bi a kɛra sababu ye ni ka ɲuguɲugu caman o ye ɲagaɲaga caman ni ko o lawuli a ma ɲɛ mun kɔ bolo dara maa kan maa mun bɛ n'ale secrétaire d'État o ɲɛmaa kɔrɔ ye n'an k'a ma ko général Musa Jawara an bɛ don min na n'a fɔ bi ale kɔni ale bɛ kasobonba o la nka o bɛna tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen mun ye mandat d'arrêt international o filila maa nɔfɛ maa min yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko siga kɛlen don a ko nin ko in na ale la kosɛbɛ kosɛbɛ n'o bɛ an ka jamana faama n'a bɛ Laji Burama ale ko fɔ o denkɛ mun ye Karim Keita ni bɛɛ k'a ma ko Kacu mun ye mandat d'arrêt o bilala ale ma nin waati na kabini waati mun na ale fa ka fanga kɔni a dafirila a taar'i sigiyɔrɔ kɔni o bɛn Abijankaw fɛ yen Fatrikaba fɔ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an ka kiiritigɛlakaw Abu Safina Jara u ye ko kɔni ka a dayɛlɛ kura ye i n'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min na ɲuguɲugu ale bɛna ɲagaɲaga kɔni ko o lawuli o siratigɛ la sa mun ye kiiritigɛlakaw ye u ye wele bila maa ma maa mun bɛ n'ale ye secrétaire d'État o ɲɛmaakɔrɔ n'o bɛ général Musa Jawara ale ko fɔ Karimu tɛmɛnen kɔfɛ wele bilala Musa Jawara o ma o siratigɛ la sa i bɛ na ye k'a fɔ maa de bɛ k'a fɔ ko o ni maa fila kɔni ko ka surun kosɛbɛ kosɛbɛ n'o bɛ général Musa Jawara a ka ja fo ka taa bila mun ye Karim Keita la Kacu o maa bɛɛ lajɛlen wulilen don nin waati na ni k'i labɛn ko in na o sabu kɛ u t'a dɔn fiɲɛ in ta yɔrɔ a bɛna taa laban yɔrɔ mun na o siratigɛ la sa k'i bɛ na ye k'a fɔ maa mun bɛ n'ale Abdul Nyange ne kunnafondila do ko nin waati na ko a bɔra ka kuma cɛjugu caman de fɔ ka ɲɛsin an ka kiiritigɛlakaw ma nin ko in yɛrɛ kɔni o taabolo o la Fatrikaba ka fɔ la a ko mun ye Abdul Nyange i bɛ na ye k'a fɔ ko Abdul Nyange ale ye mun ye Kacu n'o bɛ jamana faama kɔrɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita o denkɛ ko fɔ ko mun ye Abdul Nyange a o ye ale ka protéger o ye o siratigɛ la sa ko mun ye Abdul Nyange ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan ko kuma caman o bɛ ka fɔ nin waati na ni ka ɲɛsin kiiritigɛlakaw ma Fatrikaba ka fɔ la siratigɛ la sa n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kiiritigɛlakaw olu fana sigilen tɛ u ye wulikajɔ ni ka a bila sen kɔni o kan a ko maa min yɛrɛ bɛ fɔla nin n'o bɛ Abdul Nyange ale ko fɔ i bɛ na ye k'a fɔ ko waati tɛmɛnenw na a ye kalo caman de kɛ mun ye kasobonba o kɔnɔna la o bɛ ɲini na san kelen bɔ an bɛ don min na comme bi a yɛrɛ ka bɔli sababu o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ mun ye an ka jamana kɔnɔna la yan Abu Safina Jara maa minnu bɛ yen a ka ja maa disiba minnu bɛ yen olu caman de ye wulikajɔ ni ka a bila sen kan ani an minnu bɛ yen k'a fɔ ko an ye kunnafonidila ye sɛbɛnnikɛla fara kumakɛla kan caman de ye wulikajɔ kɛ walasa mun ye an baarakɛɲɔgɔn n'a bɛ Abdul Nyange ko fɔ fiɲɛ da bɔda o bɛ se ka di a ma cogo min na Fatrikaba ka fɔ la kabini waati min na mun ye an ka kiiritigɛlakaw ye nin dossier belebele ni ka ta bolo la n'o bɛ Burama Ture ka dossier ko fɔ wele bilala SA a directeur kɔrɔ o ma Musa Jawara don min na comme bi wele bɛ ka bila ka mandat d'arrêt international o filila mun ye Karim Keita ma a ko Abdul Nyange ko a kɔni bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali de kɛ sisan a bɛ ka kuma kɔni caya réseau kan i b'a ye k'a fɔ radio sow la kuma caman de bɛ fɔ ko Abdul Nyange ko a bɛ ka taa dossier dɔw kɔni ko o défend a yɛrɛ tɛ dossier minnu kɔnɔ ko kɔni ko a dɔn o siratigɛ la sa n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a bɛ ka jalaki ta kosɛbɛ ka ɲɛsin an ka kiiritigɛlakaw ma kiiritigɛlakaw minnu bɛ nin waati na kiiri kunna u ye tabali ni ka a gosi o siratigɛ la sa ko mun ye kunu u ye mandat de dépôt k'a da Abdul Nyange kan nin waati na ko a bɛ kasobonba o kɔnɔna la o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ko pour association des malfaiteurs a faralen don kojugukɛlaw kan kosɛbɛ k'a faralen don kojugukɛlaw kan Fasiri kɔni don sans commentaire an y'a sama ka bɔ mun ye soit de Bamako ale kɔnɔna la Laya Jara ale kalamikalatigi bonya a ba Laya Jara i ka dɔn k'a fɔ an n'a fo kosɛbɛ bete n'i y'o bila fɛn min bɛ tali kɛ min ni a bɛ wele ko soir de Bamako ne na n bolo don ka bɔ ni a fana ye a ta joona bete i ka dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ école karamɔgɔw la ni o ye article 39 maaw ye ko hali bi ko u b'u sɔn dɛ parce que b'a ka fɔ la ko fɛn min bɛ tali kɛ sigikafɔw ko u kun kan ka tɛmɛ u ni gakɔrɔnama maaw cɛ ko sigikafɔ ye ko mɛtiriw ko u banna sigikafɔ ma Yusufu Konate ale ka sɛbɛn don Yusufu Konate ale y'a jira k'a fɔ ko école karamɔgɔ minnu filɛ nin ye n'u kɛn bɛ ka grève k'a boloda walima min ni a bɛ wele ko boycott ko anciens minnu bɛ yen n'u bɛ wele ko l'éducation les syndicats de l'éducation scientifique du 15 octobre 2016 i ka dɔn k'a fɔ ko u ni gouvernement kun kan ka sigikafɔ min kɛ a ko sigikafɔ ko a échouera
parce que b'a fɔ la ko fɛn bɛ tali kɛ école karamɔgɔw la a k'i ka dɔn k'a fɔ madame min bɛ yen ni o ye ministre de l'éducation ye ni o cogoya ko Dedo Ousmane a ka dɔn k'a fɔ ko ale kɔni kun taamana ka se commission ma ni o kun ye maaw ye maa minnu ni olu wele mɛ ka don maîtres ni gouvernement cɛ walasa fɔka bɛɛ a bɛ se ka sabati u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na i ka dɔn k'a fɔ ko waati min na Ousmane Dedo ko a wulila ka taa o yɔrɔ la ko a bɛ taa ka taa i sen don walima ka taa kuma ɲɔgɔnya a bɛ se ka tɛmɛ u ni école karamɔgɔw cɛ cogo min na école karamɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko ko Dedo olu tɛna se ka u sen don bisi ka fɔ la k'a sababu kɛ olu ka militant dɔw bɛ yen ni o y'u ka cɛden dɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Yanfoyi la mara kɔnɔna na ko u ka cɛden dɔw ko olu minɛna k'olu don kaso la parce que b'a ka fɔ la ko école karamɔgɔw y'a jira k'a fɔ olu ka militant minnu ni u bɛ Yanfoyi la n'u denw bɛ kaso la ni u ma bɔ kaso la o tɛ ka fɔ ko o kuma tɛ yen. Monsieur kaso ma ɲi dɛ. Maître ni kaso. Nka u fana t'o minɛ k'u bila a kɔnɔ gansan. parce que b'a ka fɔ la. ni maître n'i ye lakara ni bigi bila i bɛ don dɛ. i bɛ don. i bɛ don. kojugu. mama ko naani ni ɲɔgɔn cɛ. maa tɛ bonya. an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn Ala k'an kisi a ma. maa tɛ bonya ma maa tɛ bonya ma maa tɛ janya ma. nin waati maa kɔni tɛ bonya ma. parce que b'a ka fɔ la ko fɛn bɛ tali kɛ misiw la kɛrɛnkɛrɛnnenya Yanfoyi la misiw ko école ɲɛmaa min bɛ yen ni o bɛ wele ko DCAP i ka dɔn k'a fɔ ko ale tun ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa EPS ni o ye DEF boliboliw ye i ka dɔn k'a fɔ ko o baaraw bɛ se ka sabati cogo min na o de sababu la i ka dɔn k'a fɔ ko DCAP ko ale tun ye wele bila gendarmew ma a ko u ka taa écoledenw ni o baaraw kɛbaaw ka t'u kɔlɔsi a ko o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na i ka dɔn k'a fɔ école maître dɔw ko olu nana don cours kɔnɔ k'a fɔ ko u bɛ na nin baara in bali a sera ka fɔ la waati min na ni école maître nana k'u bɛna ka na nin baara in bali k'a fɔ ko o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na min ni o bɛ wele ko boycott désobéissance civile nana ka na fɔ k'u b'o baaraw boloda o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na ko gendarme ye tɛgɛ k'u la guwan. Monsieur ye nin gɛlɛya dɛ. Monsieur désobéissance civile. Ala ka ɲɛ ka da. parce que b'a ka fɔ la waati min na ni école karamɔgɔw k'u minɛna gendarmerie de Yanfoyi la fɛ o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ko école karamɔgɔw kɔni ni u ka ɲɛmaayaso minnu bɛ Bamakɔ yan k'u ye kunnafoni da u tulo kan o de y'a sɔrɔ k'a fɔ ko lajɛrɛ kun sigilen bɛ lajɛrɛ min kɔnɔna na u ni ministre kun kan ka taa fɔ ka bɛɛ daminɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na i ka dɔn k'a fɔ ko école karamɔgɔw ka ɲɛmaayaso minnu bɛ Bamakɔ k'olu y'a jira k'a fɔ ko u tɛna u sen don nin lajɛrɛ in na tant que u ka maa minnu bɛ Yanfoyi la n'olu ma bila ko u sen tɛ nin sikafɔ la u sen t'a la i tulo b'a la ko sikafɔ tɛ parce que b'a ka fɔ la ko an bɛ don min na komi bi ko fɛn min bɛ tali kɛ école ko la a ka dɔn k'a fɔ ko a kɛn bɛ jɔrɔnanko ye dɛ ka d'a kan ko don o don ko a bɛ an ɲɛna k'a fɔ ko nɔgɔya bɛ don ko in nɔ karamɔgɔ ni gouvernement cɛ ko nɔgɔya tɛ ka don a la o tuma ko maaw de bɛ k'u yɛrɛ ɲini ka sa ko an na to nin cogo in na tan wa yali DEF a na kɛ wa boliboli minnu kan ka kɛ DEF ɲɛkɔrɔ boliboli minnu kan ka kɛ ko école karamɔgɔw bɛ k'u sen o bɛɛ lajɛlen na k'o bɛɛ lajɛlen boycotté ko nka ko a tɔ ye DEF yɛrɛ don ye o tɔ man jan o tuma ko DEF ko a na kɛ nin cogo in na wa a na se ka kɛ wa école karamɔgɔw kɔni sigi bɛ min kan o de ye k'a fɔ olu ka sariya kisɛ min bɛ yen ni o bɛ wele ko article 39 a ka dɔn k'a fɔ ko tant que ni o ma sabati gouvernement fɛ i ka dɔn k'a fɔ ko u don dɔ tɛ kilasi kɔnɔ bi u don dɔ tɛ kilasi kɔnɔ ko wa ko école karamɔgɔ DEF ko k'o kuma tɛ ɲina. Monsieur Pasteur filɛ nin ye an ye min bɔ le soir de Bamakɔ kɔnɔ Yusufu Konate ale ka sɛbɛn don. Ayiwa an b'a fɔ messieurs ɲɛna tiɲɛ na u ka sabali an ka k'u bolo da dusu la. u bolo da dusu la désobéissance civile o ma ɲi dɛ. K'u bolo da dusu la u da bila n'o tɛ a ma ɲi. Bete n bɛna min f'i ɲɛna ko n ko m'a f'i ɲɛna ko la terre ne ment pas. Alors dugukolo tɛ jan maa ni article 39 ni a ma ɲɛnabɔ mais n'i taara foro la i bɛ min sɔrɔ c'est plus que l'article 39. Monsieur caman fana bɛ yen o tɛ se ka biri bilen sa. Bon kan ka biri de. an k'o bɔ a la sa. an kan ka se ka biri. ale e yɛrɛ filɛ yɔrɔ min na tɔ t'i la. mais cɛ tɛ bɔ yen wa tɛ bɔ yen wa e b'a kalama anw ko an ye muso furu cikɛyɔrɔ nin bɛɛ ko yan. Ala ka ɲɛ e b'a kalama kamalenkuntigi kɔrɔw cikɛ la alors arama e bɛ yɔrɔ min na an ye hectare 2 n bɛna min f'i ɲɛna hali bi aw mago tɛ tracteur la an mago tɛ binfagalan na. Comment e mago tɛ binfagalan na. Binfagalan alors an mago tɛ binfagalan na. wala jaralaka ninnu nɛn ka di koyi. an mago tɛ binfagalan na. nɛn ka di i b'a fɔ wɔlɔfɔ tamani arama. alors i y'a faamu. baasi tɛ n y'a faamu. bi ye juma ye dɛ ni min fɔra tɛ bi DG a kan ka fɛn dɔ dun bi dɛ. DG ale ka pentadi sɔngɔ gɛlɛ o sɔngɔ gɛlɛ yalɔ pentadi bɛ sɔn ka diya da. ayi o sɔngɔ ka ca. ayi an k'o bɔ a la. ni pentadi de ka di DG da i bɛ cɔmi bi. ayiwa baasi tɛ. an bɛ bɔ kuma ma e bɛ cɔmi bi ale ma ɲare ko k'a f'i ye k'i ka fara jaralakaw la.
Almanyare ko jarlakaw y'ale cɛlakaw ye donc il faut faire beaucoup attention alors donc kuma tɛ ne y'o de f'i ɲɛna ko ne b'i to ale ma de kama n'o tɛ nin waati na Abu Safinɛ Jara an bɛ foli ta ni ka an ka autorité morale n'a bɛ Baba Adama Ture ale ko fɔ France kɔnɔna la min ye Kumati furucɛ a n'a kana furucɛ olu o bɛ lase a ma Jango Sisoko an bɛ foli k'o lase a ma Bono Kulubali fo ka taa bila Modi Kulubali la Dramani Konate Libreville Ibrahim Kulubali Alassane Fofana France ko Alassane ko a kɛra faama ye min ye Kajatu Wage an b'a fo Idrissa Jakite Seku Traoré fo ka taa bila mun ye Kadi Zan Traoré la France Mamadou Maruba an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo an bɛ fɛɛrɛ dabali kɛ ka taa munumunu sugu kɔnɔ ka na kunnafoni tɔ mun bɛ ka sɔrɔ ka n'a bara k'a ci mandat de dépôt bɛ ka da minnu kan jaralaka caman bɛ bi dɛ caman bɛ bi n kɔni tɛ sa maa minnu don dilan mansin bɛ sɔgɔma i ti anw tɔgɔ mɛn nɔ ayiwa o ti kɛ ayiwa ni ko ten ala ka ɲɛ ka d'a ma n'ala sɔnna merci Abu Safinɛ Jara an bɛ segin ka na kunnafoni o kɔnɔna o la ni n'an y'an bolo don fasiri mun ni b'a ta sɔgɔmada in na o de ye nouvelle horizon ko mun bɛ yen maa mun kumalen don a kɔnɔ o de AAD a kumalen don dɛ a ko an ka ji an ka kɛ sɛnɛ tɔ o la i bɛna ye k'a fɔ ko maa mun tun bɛ fɛ ka an ka jamana faama n'o bɛ Asimi Goyita n'o bɛ ale kɔfɔ nɛgɛya Asimu ɔnsɔn nɛgɛya Asimu dugubili Asimu maa mun tun bɛ fɛ ka dankari kɛ ale ka adamadenya o la i bɛna ye k'a fɔ nin waati na a tɔgɔ mun fɔlen don a ko la o de ye Alassane Ture Alassane Ture a somɔgɔw bɛ ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan bi u den sa n'o bɛ Alassane Ture ale ko fɔ ale furu a bɛ se ka di u ma cogo min na u ka suturali baaraw ni k'o bolo da Fatirikɛ b'a ka fɔ la mun ye AAD a ko waati mun na sa nin cɛ kofɔlen na a tɔgɔ a bɛ ka circuler réseau sanfɛ ko Alassane Ture a y'a ɲini k'a fɔ ko a bɛ dankari an ka jamana faama na n'o bɛ Asimi Goyita ale kɔ a ma ɲɛ mun kɔ tɛgɛ a taara ka da cɛ kan ten cɛw ko sabu kɛ mun ye Asimu Goyita ɔnzɔn nɛgɛ aya a bɔlen ko Fatirikɛ b'a ko fɔ la o siratigɛ la sa i bɛna ye k'a fɔ ko juillet kalo tile 25 a yira k'a fɔ ko nin kamalen kofɔlen ko a fatura wa a fatura maa bolo kɔnɔ maa minnu ni a bɛ k'a fɔ ko sécurité maaw don ko fatuli ko a kɛlɛ o bolo o kɔnɔ Fatirikɛ b'a ka fɔ la o siratigɛ la sa kabini ko kɔni a wulila o siratigɛ la sa i bɛna ye k'a fɔ o waati la mun ye kamalen kofɔlen yira sa n'o bɛ Alassane Ture ale ko fɔ i bɛna ye k'a fɔ ko a somɔgɔw kɔni wulilen don nin waati na u bɛ ka fɛɛrɛ dabali kɛ u den u bɛ se ka a furu ni ka a sɔrɔ cogo min na ni ka suturali baara bɛɛ lajɛlen ni k'o bolo da Fatirikɛ b'a ka fɔ la kabini ko in kɔni kɛra kumaw bɛ ka fɔ réseaux sociaux yɛrɛ de sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnla mun ye kamalen yɛrɛ a bugunatigɛ n'o b'a a tɔgɔ a bɛ bɔ yɔrɔ mun na a bɛ ka fɔ réseaux sociaux de sanfɛ la nka an ka jamana gouvernement maaw olu yɛrɛ fana ma kunnafoni foyi di fɔlɔ k'a fɔ ko kamalen ko a tɔgɔ o ye nin ye ko mun ye tɔgɔ mun bɛ ka fɔ tɔgɔ in sɔrɔla mun ye kamalen yɛrɛ a kɛrɛfɛmaaw de kɛrɛfɛla la mun ye tɔgɔ in caman kɔni ko a sɔrɔla o de kɛrɛfɛla la Fatirikɛ b'a ka fɔ la mun ye seliba sɔgɔmada fɛ nin kamalen de tun bɛ fɛ an ka jamana faama ni ka a ninkɛnɛ ni ka a karaba ko a tɔgɔ ko Alassane Ture maa dɔ bɛ ka yira k'a fɔ ko maa dɔ k'a bɛ bɔ Yirimajɔ wɛrɛw bɛ ka munumunu mun ye bɔlɔlɔ kɔni o sanfɛla o la Fatirikɛ b'a ka fɔ la kunun n'o bɛnna alamisa don ma n'a bɛ bɛn uti kalo tile 5 ma i bɛna ye k'a fɔ kamalen a dɔgɔnin dɔ bɛ n'an k'o ma ko Abubakar Dibuba o yɛrɛ ale y'u ka du lakare ale de y'o ye wa chauffeur do mun ye a bɛ famille Ture o kɔnɔna o la i bɛna ye k'a fɔ ko a kuma da dɛ a yɛrɛ k'a fɔ kabini san don min na ko in kɛra olu kɔnɔ jɔrɔlen don o sira ni o don kabini mun ye mardi n'o bɛnna juma ma mun ye juillet kalo tile 20 o ma i bɛna ye k'a fɔ ko seliba don o b'olu n'u balimakɛ kibaruya kɔni o cɛ a balimamuso min bɛ n'an k'a ma ko Mariamu Sidibe o ye a woloba de ye ko y'a woloba de nka ni kuma minnu filɛ nin a bɛɛ de bɛ ka munumunu bɔlɔlɔ sanfɛ jamana gouvernement yɛrɛ ma kuma fɔlɔ dɛ a bɛɛ bɛ ka munumunu na sanfɛla la ko a woloba k'i bɛna ye k'a fɔ ko o tɔgɔ de ye Abu Safinɛ Jara ko mun ye Mariamu Sidibe kamalen ko a woloba o tɔgɔ de y'o ye wa mun ye kamalen a woloba in n'o bɛ Mariamu Sidibe ale ko fɔ ko min ye jɛgɛ feerela don ka bɔ Yirimajɔ sugu o kɔnɔna o la kunnafoni kɔni a jɛnsɛnna fan caman kɔni o kɛra mun ye kamalen ye sa n'o bɛ Abubakar n'o ye du lakade yɛrɛ sani bɛɛ k'a ma ko Buba a ko kabini waati min na ko in kɔni o kɛra olu sirannen don u jɔrɔlen k'o don sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na i bɛna ye k'a fɔ ko service renseignement maaw u kɔni bɛ munumunu de la olu dala sanga ni waati bɛɛ lajɛlen o la a kɛra sababu
sababu ye mun ye ale balamuso dɔ tun bɛ n'an k'a ma ko Mariamu Ture tɛgɛ taara ka don kan ten cawu n'o kɛra tɛnɛn don n'o bɛ bɛn mun ye juillet kalo tile 26 o ma du kɔnɔna yɛrɛ la ka taa sɛgɛsɛgɛli busan ni k'o ta k'o fɛnɛ ni k'o sɛgɛrɛ Patrickba ka fɔ la mun ye nin denbaya in sa n'o bɛ famille Ture ale ko fɔ maa mun tun bɛ fɛ ka jamana faama ni ka ninkɛnɛ karaba olu ka denbaya o tɛ wa i bɛ na ye k'a fɔ nin waati in na u kɔni kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ ni k'o bila sen kan waati mun sababu min na olu den ye mun fatura bolo a bɛ se ka da a fure kan cogo min na u ka suturali baaraw ni k'o bolo da Patrickba ka fɔ la mun ye denbaya ninnu yɛrɛ sa n'a bɛ famille Ture olu ko fɔ u yɛrɛ ka fɔ la ko kamalen mun bɛ ko fɔla de n'a ba Alassane Ture ale ko fɔ i bɛ na ye k'a fɔ banajuguba mun bɛ n'an k'a ma ko méningite ko o de kɛra sababu ye ni ka hakili caw kɔni don kamalen kɔni o la ni du y'o kibaruya in fana jateminɛ k'a lajɛ waati min na ko o fana kamalen fatura o kibaruya in ko a bɔra mɔgɔ dɔw fana da kɔnɔ ni ka sɛlɛm Patrickba ka fɔ la an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi mun ye famille Ture n'a bɛ kamalen ka denbaya o ko fɔ u kɔni y'a laɲini u mago b'u ka foro la ni ka suturali baaraw ni k'o bolo da mun ye famille yɛrɛ ye n'o bɛ denbaya ko fɔ u ko olu ni kamalen yɛrɛ cɛ n'a bɛ Alassane Ture ko fɔ a bɛ ni ka waati janjan o de bɔ n'i y'a Alassane Ture n'an y'a dontɔ du kɔnɔna la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko kɔngɔ o de ba a la ko n'i y'a dontɔ kɔni du kɔnɔna la ko kɔngɔ de ba a la wa kibaruya tun n'olu la a mɛnna koyi olu yɛrɛ y'a kibaruya laban mun mɛn ko o kɛra nin seliba don n'a tun bɛ fɛ ka jamana faama Azim Kuita n'a tun bɛ fɛ ka ale ninkɛnɛ ni k'o karaba k'olu y'a kibaruya laban yɛrɛ mɛn o don ko n'o tɛ olu n'a cɛ hali olu ta a waati kɔni k'o dɔn Patrick sɔgɔmada na an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la AAD ale kalamukalatigi ye Abu Safinɛ Jara i bonya a b'a la bete ka ka fɔ Boubacar Traoré an b'i fo ka ka fɔ n bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko kabako fa dunuya fafaranbaki mun bɛ yen bete ka ka fɔ nin tɛ ɲuman ye kabako an ka taa cathédrale la cathédrale la ka ka fɔ kamalen dɔ bɛ min ni bagan marala don ka ka fɔ ko ale kɔni ko a su fililen yera ka ka fɔ nin kamalen ko san 66 a cogoya ko Brahima Kinbiri i ka ka fɔ ko Brahima Kinbiri ko a kantigɛlen fililen yera fana kati fana fiyɛ kura ani darali sugu u ni ɲɔgɔn cɛ parce que b'a ka fɔ la ko nin kamalen min ni a kantigɛlen filɛ nin ye i ka dɔn k'a fɔ ko a kɛra tarata don ka dɔn k'a fɔ tarata tɛmɛnen nɛgɛ kaɲa 12 waati la a ka dɔn k'a fɔ ko nin kamalen ni a cogoya ko Birima Kinbiri san 60 ani san 5 i ka dɔn k'a fɔ ko ale kɔni ko a su ko a yera n'a fɔ denmisɛn minnu bɛ yen ni olu bɛ baganw gɛn ka taa kungo kɔnɔ ni olu kɔni ko o denmisɛnw ko olu y'a su dalen parce que b'a ka fɔ la o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la i ka dɔn k'a fɔ ko denmisɛnw taara sugu ɲɛma ni o ye Darawuli sugu ɲɛma ye n'o cogoya ko Mahamadu Boli ka dɔn k'a fɔ ko u sina ka boli ka taa kunnafoni k'a da Mahamadu Boli tulo kan o yɔrɔnin bɛɛ la parce que b'a ka fɔ la ni o de ye Bugu Jara ye a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la Mahamadu Boli k'a fana ye kunnafoni a y'a doni gara fɛn min bɛ tali kɛ brigade territoriale la Kati ka dɔn k'a fɔ ko ka taa kɔrɔfɔ k'a da u tulo kan parce que b'a ka fɔ la waati min na ka dɔn k'a fɔ BT ni o ye brigade territoriale maaw ye ka dɔn k'a fɔ ko u ye kunnafoni sɔrɔ ka dɔn k'a fɔ ko u ye maaw fara ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya BT yɛrɛ ɲɛma ka taa se min bɛ tali kɛ chef de peloton i ka dɔn k'a fɔ ani min bɛ Kati ani maire min bɛ Kati ka dɔn k'a fɔ ani Kanbila maire ka dɔn k'a fɔ médecin dɔ fana n'o ye dɔgɔtɔrɔ minnu ni olu ka baara ɲɛsinnen bɛ su a salen ka dɔn k'a fɔ a bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min na ko ninnu bɛɛ lajɛlen wulila ka taa kɛnɛ in kan parce que b'a ka fɔ la i ka dɔn k'a fɔ waati min na u sera kɛnɛ in kan u y'a sɔrɔ k'a fɔ ko su in ko a dalen kɔni bɛ u y'a sɔrɔ k'a fɔ ko muru kɔni k'u kɛn bɛ ka muru don a kɔnɔ fɔlɔ parce que b'a ka fɔ la muru donnen kɔrɔ ko a kɔnɔ ko wa k'u tila bɛ k'a kantigɛ fɛn min bɛ tali kɛ a joli joli wa ka joli salu ka taa n'a ye parce que b'a ka fɔ la fɛn min bɛ tali kɛ a joli ka kantigɛ ka taa n'a joli a joli a n'a ka sabara ka taa n'olu ye joli ni samara n ka cɛ e b'a la an tɛ tu kɔnɔna ninnu to yen fɔlɔ n kan ka nin to yen fɔlɔ dɛ kantigɛli ko in yɛrɛ a guwamɛ sisan dɛ parce que b'a ka fɔ la n'o ye Bugu Jara ye a kɔni y'a jira k'a fɔ ko waati min na médecins ani gendarmerie ɲɛmaw ka taa se mairilakaw ma waati min na u sera kɛnɛ kan u y'a sɔrɔ k'a fɔ ko u kɛn bɛ ka muru don kamalen in kɔnɔ wa muru donnen kɔrɔ kɔ k'u tilara k'a kantigɛ ka dɔn k'a fɔ ko k'a joli salo ka taa n'a ye ka dɔn k'a fɔ a ka finiw ko ka taa n'olu ye a n'a ka sabaraw bɛɛ lajɛlen parce que b'a ka fɔ la ko mais muru min ni o kɛra k'a kantigɛ ko muru in ko u b'a wele ko sisi ko o muru ko u y'o da a kɛrɛfɛ mun sisi le couteau qui s'appelle Sisi. On a que muru dɔ coya ye. Muru dɔ tɔgɔ Sisi mais anw bɛ yɛlɛ ni
an bɛ yala ni 14 de aw bɛ se ka yala ni muru ye awa kibaru an ka taa aw bɛ se ka yala ni muru ye nin tɛ ɲuman ye parce que i b'a ka fɔ la fɛn min bɛ tali kɛ su in na i ka dɔn k'a fɔ ko u ye fure u ye a ka sabara 2 a ka finiw a n'a joli k'u y'a bɛɛ lajɛlen salo ka taa n'a ye parce que i b'a ka fɔ la ko gendarmerie mɔɔw ani dɔgɔtɔrɔ minnu ni olu taara ka taa ɲɛ ko in ɲɛɲini i ka dɔn k'a fɔ ko o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ni o kɛra arabadon i ka dɔn k'a fɔ k'u nana ni su ye arabadon ko k'a su don a kɛra cathédrale la dɛ wa su don in ko a kɛra jama caman ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnyana maa min ni a fara a kɛra a teriw ɲɛna i ka dɔn k'a fɔ sigiɲɔgɔnw ani sugujɔɲɔgɔn tɔw i ka dɔn k'a fɔ ko wa ko maa 7 kun bɛ n'o ye Muritani ambassade maa 7 k'olu tun bɛ a kɛnɛ kan ko sabula ko maa min falen filɛ nin ye ko suraka don etini mort Allahu Akbar ma kantigɛ parce que i b'a ka fɔ la i ka dɔn k'a fɔ kamalen min ni a falen filɛ ne a tɔgɔ ko Ibrahim Kimbiri i ka dɔn k'a fɔ ko suraka don o de sababu la Muritani ambassade cɛ 7 k'olu tun bɛ a sudo kɛnɛ kan parce que i b'a kɔni ni o ye Bugu Jara ye a y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na komi bi Kati brigade territoriale a k'u kɛmɛ ka enquête k'a dayɛlɛ dɛ ni o ye laraweli k'u kɛmɛ k'a boloda walasa maa minnu ni u kɛra nin kojugu in kɛbaa ye ko tɛgɛ bɛ se ka da u kan cogo min na parce que i b'a ka fɔ la ko o de la k'u b'a ɲini population fɛ ni o ye sigidalamaw ye k'u ka faamaw dɛmɛ nin ko in na walasa nin enquête bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na Bugu Jara ale ka sɛbɛn dɔ min ni an y'a bɔ kabako Fadunya Fanfarabaki kabako Fadunya ani Fanfarankaba foli a bɛ taa ni k'u baarakɛlaw ni k'u bɛɛ lajɛlen k'u sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara nin waati in na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen waliman dɔn o bɛ kɛ maa de bɛ ka an lamɛn ani maa de bɛ ka anw lajɛ bɔlɔlɔ sanfɛ nin waati in na foli ani tanu ni waliman dɔn o bɛ taa ni k'u bɛɛ lajɛlen k'u sɛgɛrɛ mun ye kuma fɔlen kɔrɔ o tɔ tɛ dalama ye wa an y'a jira kanubaw la ko n'Ala de ye bi jira an na bi jumadonya jira an na juma seliw mana ban pewu nuit de base an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ mun ye Jalakɔrɔji Sinimanso o kɔnɔna o la i bɛ na ye k'a fɔ ko radio Nura FM radio mun n'a dayɛlɛla a tɛ tɛmɛ san 1 ani dɔɔni o kan i bɛ na ye k'a fɔ ko a kɛra